آية بيولا فلان كلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biye tarata suye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani saba shaharu safaru minye hijra sankalo fulana bisuye otani nari nay miladi nasara ko jate ba fulani mugani kele sankalo konontonna bisuye mugani kele nay ambe dauda bugu masjidu rajaq wambo kono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن يريدوا قيانتك فقد قانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم. نيني آية مي درسو تمني أنيا دامنا وآية نيمبتو أودلا نيني ألاكو يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأشرار. ألا كنا بنيما فم غوية من مننا نوبا وبلو نو مننا وبلو بدر دو أفويه كوني ألا يهيرا دو ودسكون كنو ألا بفندي ما من كوسا من مننا أولا أبوك جنوبو يافا ألا يسطر لبغدي ألا يافا بغدي ألا يهنا بغدي. ni aya tugura ode lala ko wa in yuridu qiyanataka ako cide ma nu ya nyini alla nyini ku bu jamfa munu minali bono badri keneka nu ya alla nyini ku bi jamfa de ay sani kay jamfa sani ni badri kele kake uye ala de jamfa e ka jamfali ni kafiriya ye kafiriya min keni ala ye o yala ka jamfali de fam kana minhum ala yudima uye aya ala folo de jamfa enye ala yudi ima kima fanta kudima minye badri do ni yumina wallahu alim ala yedoni masade hakim ala kiri masade alimu bi fi'lihi ala baka keta do hakimu fihi awa masado fana nabe minke aka ko keta wala fana ko do masado do ala baka ko minka bodo ko inkeli konona na fana ko do masade do abake chogo me abwanya do إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير. ni aya alanna na ka mu'minu tila zakara ta'ala asnafal mu'minina ni aya kuno alanna na mu'minu ka kalite ufo
ay mu'minu kakkalito fo wa qassamahum ila al-muhajirina ay mu'minu tila kata muhajirina ani al-ansar muhajirina ye jonye kharaju min diyarihim wa amwalihim wa ja'u li nasrillahi wa rasulihi wa iqamati dinihi muhajirina ye de munum bora ukaso kono kana madina ubora ukaso kono kabuka nafulo kono kana ala deme ka ciden deme ka dina deme pour dina ka jo wa bajalu amwalahum wa anfusahum fi jalika uyuka uyere di oma anuka nafulo uyo obedi oma kabuka dugula kuka dugu toy ukaso toy kuka nafulo toy waja'u li nasrillahi wa rasulihi kana madina kana ala deme ka ciden deme ka dina jo awayu kana fulu nyu yire do o dafe fana ubafu nununde ma ko muhajirin innal ladhina amanu alakum mu'minun limanani ala limamna haqiqa wa hajaru nu ye hijra ke kana ciden ma madina wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah nu ye jahadu ke ala kasirala nu kan nafolo ye anu yere kun u ye jahadu ke no ye ala kasirala nunu ye jamakulu folo ye ubafu nunu ma muhajirinaw anana tilayuruma fulanamna o ye dunye wa ilal ansar anana madinankaw fanama wa humul muslimuna min ahli al madinati idi jaka al ansaru fana jonye madinankam munu wakati munu silamiyara nu ka balima muhajirina ku bismillah ku fara uyereka madina ukaso kono uye muhajirina fara uyereka ukaso kono uye muhajirina fara yereka ukanna fulo kono kuni muhajirina ke kelenye ukanna fulo la wa nasarullah wa rasulahu bil qital mahum ka ala deme ka ciden deme ka keleke ka faruka fa haula ibaduhum awliya ubad ala ko nin jama kulu fula min fulene nunu de nyogon kanu bagay nunu de nyogon ndeme bagay wala ala ko walladhina awwahu wa nasaru ani mugo munu fana nu ye muhajirina fara uyereka ukasula uye muhajirina fara uyereka ukanna fulula wa nasaru ka ala ka dina deme ulaika baduhum awliya ubadi nunu ye nyogon bisi nyogode ni muhajirina ni ansarun nunu nye nyogon bisi nyogode bal muhajiruna wal ansaru tumbeni togodela ay kullu minhum aqu bil akhari min kulli wahid muhajiruna wal ansaru kera muhajirina ye ansari balimade ansaru ye muhajirina balimade ولهذا آقى رسول الله صلى الله عليه وسلم بين المهاجرين والأنصار كل اثنين أخوان من دكوسو تشيده تمامي أنانا مدينة أي مهاجرين كلن كلبي أني أنصاري كلن كلبي تشيده يبالي ما يدواني نيكونجي أبي مهاجرين دومنا تجي كال أنصاري دومنا تجي أبا فاو يبالي ما كلني فكانوا يتوارثون بذلك إرثا مقدم على قرابته awa tumbe nyogon chinyeta no de nyogon chinyeta min tumbe hali kabari masuru nyogon chinyeta nya fulula muhajiru la ansar ni sara ni muhajirana sara ikabali masuru tika chinyeta de bali maya do naini madinan kam min chawde bi ka chinyeta ni madinan kam min fana sara ikabali masuru tika chinyeta de bali maya do naini muhajirna min ni nyogon che o de bi ka chinyeta hatta nasaka Allahu ta'ala zalika bil mawarish fotuma mi cinye aya nana ala ya tushe ni cinye ta aya sabata zalika fi sahih al-bukhari an ibn abbas ni sabati rabb bukhari kono kaba abdullah ibn abbas bolo ani don ke baka chama folo la muhajiran ansaru silamiya balima yamin tumbuni nyogonche liman ya balima yamin tumbuni nyogonche dina demeli balima yamin tumbuni nyogonche utumbe nyogonchi yetanode tumami chieta sariya nana qur'ana kono de aya nana la aye uka silamiya balima ya chieta min fulani aya tuse وقد أثنى الله ورسوله على المهاجرين والأنصار في غير ما آية في كتاب الله بل ممنانيا اللجن
ni muhajirina anele ansaru ala yutanu qur'ana kono hari aya kelente aya chaman de be qur'ana kono ni ala ni muhajirina ni la ansaru ni ala yire yutanu danke uye joyoro minke ala ka dina ye uye ala ka dina defali minke ku kana fulu do adafe ku yere do adafe ala bu tanwe qur'ana kono hari aya kelente aya dolala ko والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار ألكم مغفل منو نكون نكدو سلاميالا مهاجرين ولا أني مدينة أنصار والذين اتبعوهم بإحسان أني مغمغ تغرو كفوك تجنيا ولنين يماي ويكو كتشغمي إياكو تشغلا أرادي الله عنهم ألا يرجينا نونون كورو ورادوا عنهم وفنجنا ناي على سرم دوما وعد لهم الجنات تجري تحتها الانهار علي ارجنة بلا نونونيه ارجنة مي نيكو بي بولي اكايرونا كسانكان جوكرو مهاجرنا تنودين فله الانصار ترولين فله شيبو ين غروب فله المهاجرين الانصار اني مغو تغرو كو باتقان ويبارك تشغو مي فنا ياك او تشغودا كومي يبارك تشغو مي دينالا اوا ala ko nunun be ala jenu kurala arjana de biluye sheba ufule mo munun be shigi ko ebe sheba de nani mo mun be shigi ko ebe sheba de danga mo mun be shigi ko ebe sheba de bodala iba ke ki yere de bodala iba ke ki yere de danga iba ke ki yere de nani uluka ko banna pew ala yere ye uluka arjana don fo qur'ana kono eti chogo yere do nunun kala hala donin fule qur'ana kono ni aya doye aya dolala ko lagari taballahu ala nabi ko ala yetubu dayele chidenya sallallahu kan nabi nyumaye wal muhajirina ala yetubu ke muhajirina uye munun bora yorowle ka dugula ka du kono katam madina chiden de melika madina joli kama wal ansari ani madinan kan alladhina tabauhu fi shatil usrati munun tugura chiden ko geleya wakatila wakati min ka gele tugura ciden ko ala yutanu ni aya fanala ala yutanu aya werela lil fuqara lil muhajirina ala ko abeke muhajirina ka fantanunye alladhina ukhrijum min diyarihim wa amwalihim munun bora ka so kono ubora ka nafolowla yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana nu bake ka alaka fasamancan yini ani alaka je wa yansuruna Allah wa rasulahu nu bake ka alaka alademe ka ciden deme dinala ulaika humus sadiqun ala ko nin nunun ku ye mu'minu nunun ne tiya tige ko liman yala muhajiran ne ansarun nye mu'mini ne islamai ala ko muhajiran la ansaru ta de tiyai ulu de kalliman ya foli ya tiyai ni nye muhajiran والذين اتبعوا دار والإيمان ألاكو ما أنصارون فنا مغمون فنا نو فنا جينا مدينة كالليمانياتا من قبلهم سن مهاجرون كهجرة كنا مدينة يحبون من هاجر إليهم مدينة كو فنا بمغوفة مغمون هجرة كنوما ولا يجدون في صدورهم حاجة uti hashriya soro bisukun kono mimma utu alai fasamanta di muhajirina uma ala ansaru muhashriya alai fasamanta di muhajirina uma muhajirina fasamanta diru madina kono ala ansaru muhashriya wa yushiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa aw madinan kan ubu yere sugante ube mo wore sugante u yere ka haru yere kan na fulomi nu kan mako bala ka haju bala ba tigu yere la kadi muhajir nauma alansaru tumboke ayere kan na fula mako bala de na ba kan na fula be aba yere ta toy ka kadi muhajir nauma ala yere de madinan ka utanuni ni tumbe ka jogola anko abdurrahman ibn auf bal ma ya donna ani minche akon kan nafuro mba tila ka tilance dima nkam muso lajje min kadiye mba bila na idada fa iba fu alansaru yenninke muhajirina we abdurrahman ibn auf ko ala ka barka do ilay kam muso ala ka barka do le kan nafuro na min ne yere e wa ko marasa de ka koro abeshika sugu iranela ayre donna sugu la ala yaso aye muso furu
ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا بنكسركو التفسير نما يمونيه أي لا يحسدونهم على فضل ما أتاهم الله ولا هجرتهم على فسمنتيا الدين مهاجرين موكا هجرة لا مدينة كوم مهاجريا فإن الجاهر لآيات تقديم للمهاجرين على الأنصار بنكسركو نيه آية نونون جاهر لجي آية كلا نشيسا ubeka kene mala bayira uka jahiru bayira de ka fo muhajirina ude ka fasamanta be ansarunye aya ubebo oreira wa haja amrun mujma'u alayhi bayna al ulama la yaghtalifuna fi jalika bun kasir ko ye koye doni ke ba bede benna o ka sosolima ke doni ke ba onu nyogon che kola ka fo muhajirina ala ye ulude bila ansarunye sosolitala nyogon sosema ke ola awa al-ansaru muhasiriyata fana muhasiriyata barma tumami ahli sunna wal jamaa uyese ba utila ufasamanta be nyogo nyechogomi uko folo khulafa ur-rashidin kalifannani nunun de kausa sheba be ciden ka shebon kalifannani de kausa be abubakar siddiq umar ibn khattab usman ibn affan ali ibn abi talib nunun nani de kausa sheba tobe ننون بوراي ثم بغية أسرة المبشرون بالجنة وكفي مغتمي ني ألا يوم ني وچيدن ني سنجن أرجنة مغتين تو ولوبي تغو كالفناني لا يادا كالفناني بي مغتين ني كالفناني مبورا لا مغتين وورو دي تورا ولو فنا دي بي كالفناني نوفي فسمانجالا ووري نيو جنيه تلي حتى بن عبيد الله رضي الله عنه جبير بن عوام رضي الله عنه عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه سعد بن ابي وقاص رضي الله عنه سعيد بن زيد رضي الله عنه ابا عبيدة بن جراح رضي الله عنه نيكال فناني بوراي نيمو ووري فنا تغولمبه كالفناني لا سيبو كفسمانتلا نينو بوراي ثم اهل بدر منو ني بدر كلكه ولو فنا بن نونون نو في فسمانتلا نين نونون بوراي ثم اهل احد منو ني احد كلينكه ولو فنا بن نونو في فسمانتلا نونون بوراي ثم بيت ردوان منو ني تشيد الله لو نيو خدو بي سام با كليني كمناني نو با فو بيت ردوان منو ني تشيد الله لو نيو يري كرو خدو بي سام هجرا سام ورونا ولو فنا بتو نونونا دونك باو دوبه bayati ridwana bila uhudi dunke munye me wa chamambe ewa uhudi dunke ude bila bayati ridwana nye summa man amana wa anfaqa min qabla al-fath ni bayati ridwana fana kam go bora sebo ka fasamantia sulhu hudubiyya nye seba munulli manira kanna faqatarike o ko fe ulu bana vetu ulula min qabla al-fath min fulani nye sulhu hudubiyya de do makka fatu ke folore sulhul hudaybiya sanu kake mogom munul limanira ku kanna fulun nafaqati dinala ulu fanat tugulembe bayatir riwanu mogola summa man amana wa anfaqa min ba'd al-fath o ko fe sulhul hudaybiya in ko fe munul limanira ku kanna fulun nafaqati u fana betu ulula summa muslimatil fath makkah ni o boraye o ko fe makkah dayele ko fe munul islamira kiren ka sebo ko fasamanta bitani chogodela o mimbe silama mantonka iku ukanu idusukun kono ka dawude kunye ku kanu dusukun kono kataw munun yusur har kele munun temene nyogonce ikidamina ka boala akelen kele nyu kai si hadude ke ka jatemina mugodo ala ya faruma hari min katawra ala ya faraka katawunda munun be nasababama alaba asaraka barajila ويجيب الاسم مساك أما سجر بينهم أواجب ريا هذا مدين كلين كليكا كم ننت من أشيدن كسبان ونجونشة إكير من كبوالا سبوا كلا هلا نكفس من تفلني على يرد يوتن قرانكم وكف لكو والذين آمنوا ولم يهاجروا أقوم مغمن لمن يرى من أمة هجرك تمام الله يوا مؤمنو تلا aye muhajir shebo tila katafula muhajiran wal ansari nunu lu fora kaboya ala nana mu'minu grupu fulana fo
walladhina amanu groupe sabana groupe fule muhajirin ulu fora groupe fulana le ansar ulu fora ala bina silama yutila ni ayala abena groupe sabana fo ay mu'minu tila sabade walladhina amanu alakum munum liman yara wala mu yuhajiru newma hijra ke kabuka dugula utoru ka dugula malakum min walayatin min shay mu'minu munu naw munu ye hijra yake al ansari ani muhajiran al ansari ni mugo min yalli manaka tora ka dugula amma hijra ke kana awma akabbi shi nyogote wuluta akabbi shi nyogonya ni foye hatta yuhajiru fonnu ye hijra deke min silamira ba ka dugula na mana farauka madina bi shi nyogonya teina awna ce silamado duraba da ma bawu dama bi shi nyogonya tauna ce fo aka hijra deke kana fara auka wayna sansarukum min nintugla mugo asilamira abaka dugula mana fara auka bisi nyogonya teina awna ce min nuna na deme nyini awfe kafo anni kafiru dobe nyogonna ayina ndeme wayna sansarukum fi dini nuna na deme nyina awfe dinala konni kafiru dobe nyogonna ayina ndeme fa alaykum nasru abauka katu deme koni abaka katu deme hari numa hijra ke kana tanke ni silamaw de do nuni kafiru de be kelela wuya nyina awfe aw munum be madina ka kanu deme dina la kelela ayata deme illa ala qaumi funnu ya nyina awfe ka kanu deme mugoka bainakum bainahum misaqu kafirun munun lillahi rabbu uni aw mu'minu ce ninni silama munum ma hijra ke nu ya nyina awfe ka kanu deme kelela uni kafir min fana be nyogonna o kafiru sugu lahiru debe uni aw mu'minu ce akana tu deme o kafiri suguka parce que na taru deme o kafiri suguka lahiru min bani kafirin je aya bordo Allah fana te jamfanti fe hari mu'mini ni kafiri ce nu ko akana deme mugo de ka mugo munu kafiru munu lahiru be uni aw ce akana kele antaw kele akana tu deme o kafiri suguka wallahu bima ta'maluna bashir ala abe fengo fenke ala nyaba bela abe bara baraka ala nyabe bela to bun kasiriye ni aya sarahu aye ewa buraidatan bin qasibi do ba fo al husibi al aslami ayo ka hadisa ken ka ayayi ka at-tafsiri buraidata ko قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إجاب باس أمير على شريعة أو جيش وكيدن تنكرا ن أيد جما كل دو تيجي شرايا يمونيه مغمم به جما من نابتا كله يرولا مي كمناني حكي دو كجيجي وبافو دي مكو شرايا كمناني حكي مغو كجيجي وبافو دي مكو شرايا أو جيش يمونيه mo jama hakke min temena kemenani la ba fo de mako jesh ajama hakke min bora ko kata kelero la akacha kemenani kata sanfe woye jesh min ni kemenani do kajigi woye sharaya kol tide na be jama kunu ci ni sharaya de don abe min ke o kanye mai ube na be kele bolo de ci kata kelero la abe min ke nyemai ausa في قصة نفسه بتقوى الله وبمن معه من المسلمين خيرا أوا تيدم بوشاك وين ni ebe kemenani de nyema yala katawa ube ebe keme duru min katano ibo nyema dai kata ni tidem bichi abe wosha kando kiye folo iyire kunka folo abe wosha kanki ye shira alanye parce que mbadimo niya ye kafiri ani mu'mini be nyona yishera ama ala yidema kala yisranya de bi bolo yala siranya ti bolo ala siranya tale bolo ni min fanga sera min made min ni sirana ala nyede ni ala bi deme ala be mo deme ala siranya de wodi atu ni ci dembe kele bolo min ci abe wo shakanke nyemai isira ala nye ani jama mi silama munum bi no fe fana be wo shaki ka hera kuye ci dem mo chile saraya lo we jeshin abe ni wo shakande ki ye folo iyire kunka ba fu ka siralanye abe wo shaki ye fana ko silama fana ka hera kuye wa khala
ciden ba fu ukhdu bi ismillahi fi sabilillah ayata kelela aka keleke ni ala togoy aka keleke ala kasirala qatil man kafara billahi ayata mugo kafirani ala aka bekele ida lagaita aduwaka min almushrikina ciden ba fu nyema yinye nini ka jugu benna kelela ini mushrikun ijugu mushrikun naw benna kelela fa adiwuhum ila ihda salasi khisali wele kata ko saba dola kele mafolo balmo silama kele ake chogo do fule ni kele minye silamiya jahadu ake chogo do fule ite wuli kata bi mo kare ka bombu ciala folo ite wuli kata bi mo ka faga folo de tidenye ko saba dola kele iba wele kata odema na ma so saba sima de sa tiden ko ibe demenyi na ala fi ba tiki kele salas qisali aw khilali ko saba dola kele fa ayyatuhunna ma ajabuka ilayhi fa aqbala minhum wa kuffa anhum aku o saba kelen kele nu yo umina ye amina wuye iki bolo mina kabu mai kanu kele de fole munye uduhum ila alislam ni islam ya jahadu haqiqatan nan tara mo la folo sanne anki kele folo ambi wole kana islamiya de ma folo wole kana islamiya ma fa in ajabuka faqbal minhum wa kuffa anhum nu ye islamiya mina ye a ukan sonna an islamiyara uye sere kuma fulafo o mina uye ibolo mina kabo uma ufaqalu toye ni nye folo ثم أدوهم إلى تحول من دارهم إلى دار المهاجرين وكفى نو سلاميرا أنينو في أو كوشيسا أو سلاميالين كفى أتسكا توكا دوغولايا أي هجرة كأكنا فرا مهاجرين والأنصار كمدينة إسلاميالين كفى إبن نوفوية وعلمهم يقول الدنيا إذا فعلوا ذلك كنوا يوكي أن لهما للمهاجرين wanna lihuma ala almuhajirina iba fu ya kula duna ewa ko auflaka islamia ayena madina aka fara muhajirina uka nuso noma ibu la dunya ewa anana na ka fara muhajirina uka finmu fimbeke muhajirina uye dina la obeke awye finmu fimbe muhajirina uka uka ke dina la obauka iben nufuye wanna alaihima ala almuhajirina fa in abaw ni bannan nimma waqtaru darahum uye asugantiya de an silamira de mi an koni teta muhajirina ufe ambeto anka dugulaya ni ode sugantiya fa alimuhum ula dunya annahum yakununa ka arabil muslimina ayba fu ewa sisa nama hijra ke nabe to aka dugula ewa abeke komi islamu ka burusu sigi ewa baga to de do silamo ka burusu sigi baga to abeke komi wulu to de yajri alaihim hukum Allah alladhi yajri ala almu'minina be kuto ka dugula alaka kiri min be boli mu'minu to ka be boli au kaya de wala yakunu lahum fil fay wal ghanimati nasibu aw silamo be nafuru soro kafiru la ube kanima soro kafiru la ashen talade ka sigilen to ka dugula ya illa yujahidu mal muslimina fonna tara jihadu min nakafara silamoka ni nafulu min soro la o yoro la shembola min namata jihadu la silamo be nafuru soro be kanima soro kafiru la ashen tola itu lando dianina ninte folo ewa parce que folo nye silamia de folo nimbebe silamia de kono ninte folo ewa fainuhum abawu fadihum ila itali jijia silamia ninte folo ewa no banna silamia mapeu uko anko nite silamia donc uwele kata ni songo dilima naten silamia ambe auto aka kafiria kaya me sangosa ni songo aba abo kadi silamau mabe silamau kamara de kono iben ni nyinu fe fa ina ajabu nu yujabin ninna fa aqbala minhum wa kuffa anhum amina wula iki yere mina kabuma ikanu kele nu sonna jijiya koma har nu mado silamiyala uto ukadugula kanu kele ninte fulana yiwa sabanay munye sisa nin fulay fana ubannaka silamiya ubannaka jiyandi sabanay munye fa ina abaw nu bannan nimma fasta'in billahi wa qatilihim
wala deme ɲini ala fɛ i k'u kɛlɛ deme ɲini ala fɛ sisan i k'u kɛlɛ donc buraymatul khasib ka hadisa min filɛ nin ye awa silama jahadu kɛ cogo filɛ jahadu ni a tɛ kɛ nin cogo de la i k'a dɔn o tigilamɔgɔ bɛ tiɲɛli dɔ la dɔrɔn ani silama jahadu tɛ ɲɔgɔn sira la silama jahadu kɛ cogo filɛ n'i taara i tɛ mɔgɔ faga tɛ dɛ a bɛ wele ka na silamɛya de ma fɔlɔ ni a sɔnna silamɛya ma ala a filɛ seri kuma fila fɔlɔ i b'i yɛrɛ minɛ ka bɔ a ma n'a kun tɛ silamɛya i b'a fɔ sisan i bɛ to i ka kafiriya kama i bɛ nisɔngɔ di silamɛw ma n'a sɔnn'o ma fagali tɛ i t'a kɛlɛ dɛ i t'a faga dɛ i b'a to a ka kafiriya ka bɛ nisɔngɔ di silamɛw ma n'a banna o fana ma de sa a ko ne tɛ silamɛya wa ne tɛ nisɔngɔ di silamɛ ma bon sisan silamɛw bɛ dɛmɛ ɲini ala fɛ ka nin tigilamɔgɔ kɛlɛ ka nin kafiri sugu kɛlɛ kafiri kɛlɛ cogo ye nin de komi a nana ni hadisa la cogo min والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير لما ذكر تعالى أن المؤمنين بعضهم أولياء بعض tumami ala y'a fɔ ko muminu de ɲɔgɔn bisi ɲɔgɔn ye qatal muwalata bainahum wa bainal kuffar awa ala nana ka bisi ɲɔgɔnya tigɛ ka bɔ muminu ni kafiru ni ɲɔgɔn cɛ o de y'a to nana usama ta bunje de ka hadisa la a ko ciden ko la yarisul muslimu al kafira wala al kafiru al muslima silama ite kafiri tiɲɛ ta kafiri tɛ silama tiɲɛ ta mɔgɔ dɔ sisan ni e ye silama de e de ala kan kisa ma kafiri de don mais a sara ka miliyari tɔ i den kafiri sara a ye miliyari de to a kɔfɛ e silama kɛ dɔrɔmɛ kelen i kana t'a la a tiɲɛ ta bagati ye dɔrɔmɛ kelen i t'a t'a la ni e wa fa fana de kɛra silama ye n'a sara a ye miliyari tɔ e y'a den ye e ye kafiri ye dɔrɔmɛ kelen t'i bolo a ka nafolo la hari ni e kelen de b'a bolo e sen t'a ka nafolo la e sen bɛ bɔ a la dɛ donc a balimakɛ den minnu bɛ yen dɛ olu bɛ a ka tiɲɛ ta dɔrɔmɛ kelen sen t'a la silama tɛ don kafiri tiɲɛ la kafiri tɛ don silama tiɲɛ la bisiɲɔgɔnya t'an ni ɲɔgɔn cɛ o de y'a to ewa hari ni fa kɛra silama de i den min ye kafiri muso ye a furusiri walejiya t'i bolo i tɛ se ka kɛ a ka furusiri waleji parce que silama i ni kafiri bisiɲɔgɔnya t'an ni ɲɔgɔn cɛ ala filɛ k'o de fɔ yan ala ko walladhina kafaru ala ko mɔgɔ minnu kafiriyara ba'duhum awliya'u ba'd olu fana de ɲɔgɔn bisiɲɔgɔn ye aw mu'minu ye ɲɔgɔn bisiɲɔgɔn ye kafiru fana ye ɲɔgɔn bisiɲɔgɔn ye dɛ aw mumunu ka kɛ aw dama ɲɔgɔn bisi ɲɔgɔn y'aw ye kafiru fana ye ɲɔgɔn bisi ɲɔgɔnw de ye illa n tɛ fɔlo ala ko n'a ma nin kɛ takunu fitinatu fil ardi wa fasadun kabir a bɛ kɛ fitina belebeleba ye a bɛ kɛ fitina dugukolo kan ni tiɲɛli belebeleba n'a ma kɛ o cogo de la aw muminu b'aw dama a b'a ka kow kɛ a bɛ ɲɔgɔn bisi ɲɔgɔnya la kafiru fana b'u dama u b'u ka kow kɛ u bɛ ɲɔgɔn bisi ɲɔgɔnya la a ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na ala ko n'a m'o kɛ a bɛ kɛ fitina ni tiɲɛli dugukolo kan ay illam tujanibul mushrikina wa tuwallul mu'minina n'a ma mushriku ye k'u to kɛrɛfɛ ka mu'minu bisi ɲɔgɔnya n'a m'o kɛ wa illa waqati fitnatu fin nas n'a m'o kɛ fitina bɛ don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o fitina in ye mun ye wa huwa iltibasul amri wa iqtilatul mu'minina bil kafirina kow de bɛ ɲagami mu'minu ni kafiru bɛ ɲagami ɲɔgɔn na fayagaw bayna an-nasi fasadu muntasiru aridun tabilu donc tiɲɛli fana tiɲɛli bɛ kɛ mu'minu tiɲɛli bɛ kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛli min bɛ cari tiɲɛli min ka ja tiɲɛli min n'a ka bɔ tiɲɛli min n'a ka bɔ donc n balimaw kuranna kɔnɔ mu'minu dama a ye to a dama a ka kow kɛ ɲɔgɔn fɛ kafiru ka t'u dama u k'u ka kow kɛ ɲɔgɔn fɛ mais n'aw ko a ka fara ɲɔgɔn kan de aw ye silamaw ye
nunu ye kafiru ye ube silama kuntigun uni kafir kuntigun aw bebe ɲɔgɔn sɔrɔ ko yɔrɔ kelenw na ko aw be diina kow la fo aw yɛrɛ b'a fɔ ko diina wɛrɛ mɔgɔw kasara belebeleba ni fitina belebeleba dɔnni kibaw ko silamaw ni kafiru aw be se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo dɔ la maana n'a bɛ jamana kɔnɔ a ɲagaminen bɛ jamana kɔnɔ jamana ɲɛma de mako sera aw fila bɛɛ ma diɲɛ ko dɔ la jamana ko dɔ la aw sago t'a la a y'aw wele a ye ɲɔgɔn sɔrɔ o de la aw seko t'a la aw sago t'a la donc ni min filɛ nin ye aw ma dabɔ a kama dawura dɔ de nana n'a ye mais aw yɛrɛ k'a ɲini aw silamɛw yɛrɛ k'a ɲini n'a b'a ko k'o kɛ diina wɛrɛ mɔgɔw fana banna a k'o fana wɛrɛ k'a b'o fana kɛ yɛrɛmajamu k'a yɛrɛ bolo ou bien aw yɛrɛ bolo n'a ma nin de kɛ jamana kɔnɔ a t'a ka sago sɔrɔ a tɛ dɛmɛ kɛ aw ma ka ko sen bɛ ala la wala dɛ aw ma ka ko sen bɛ ala la wala dɛ a b'a ka ko sen bɛ ala de la aw muminu ka to aw dama kafiru ka to aw dama aw muminu dama de ɲɔgɔn bisi ɲɔgɔn ye aw muminu dama de ɲɔgɔn kɛ ɲɔgɔn ye kafiru fana ɲɔgɔn bisi ɲɔgɔn olu de ɲɔgɔn kɛ ɲɔgɔn ye ala ko a kana ɲagambi a ko n'a ɲagambira o bɛ kɛ fitina de ani tiɲɛli belebeleba aw ko ayi ni an farala ɲɔgɔn kan de ni diina wɛrɛ mɔgɔw n'an farala ɲɔgɔn kan de ka kow kɛ donc an bɛ se ka fanga sɔrɔ jɔn ye tiɲɛ fɔ an fila la ala ko a ka ɲagambi ɲɔgɔn na illa tafalu n'a ma fara ka bɔ ɲɔgɔn na takunu fitnatu fil ardi wa fasadun kabiru a bɛ kɛ fitina de dugukolo kan ni tiɲɛli belebeleba aw ko ayi n'an farala ɲɔgɔn kan de an na fanga sɔrɔ kow dɔ an na kisi u ma jɔn ye tiɲɛ fɔlɔ ye ala de ta ye tiɲɛ aw ta tɛ foyi la ni tiɲɛli tɛ mun ɲana n'a kɛra jamana kɔnɔ a sera ka mun ɲɛ a ma foyi lase silamɛya yɛrɛ ma ni dɔgɔyamali tɛ ni silamɛw b'u ka ko min kɛ u n'u ka ni kafiri ɲɛmaw wele k'u furu ɲɔgɔn kan ni silamɛw bɛ mun kɛ ni mushriku k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ni silamɛw bɛ mun kɛ ni bidamaw k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ a ma n'a ni foyi ye jamana kɔnɔ dɔgɔyama tɛ ka taa silamɛya ma foyi dila dɔgɔyama ni ɲadɔn ka taa silamɛya ma hari bidiya mɔgɔw tun bɛ sira sunna mɔgɔw ma cogo min jamana in kɔnɔ bɛɛ ja farila sunna la nin je sugu de y'a kɛ kafiru tun bɛ sira nin sunna ye cogo min jamana kɔnɔ nin tawhidi ye bɛɛ ja farila tawhiditigi de sunna mɔgɔw ma foyi ma kɛ ni nin je jugu in tɛ je jugu ninnu a tɛ foyi dila ni hadamaden ala de b'i dɛmɛ ni ala ko i ka kɛ cogo min e ma k'o cogo la e yɛrɛ ko k'e bɛ taa kɛ cogo wɛrɛ mɔdɔ fɛ yɛrɛ i bɛ taa min imamuna malik y'o de fɔ lan yasiru li akhiri hadhihi umma illa ma aslah bihi awwalaha imamuna malik ko a ko ni manton fɔlɔ u ye min kɛ ka diina dila a ko ni manton laban fana m'o de kɛ ka diina dila n'a ye cogoya ta ni manton fɔlɔ diina dila ni cogoya min ni o tɛ a tɛ ɲɛ u bolo manton fɔlɔ sebaw tabinaw u ye nin diina dila bil qur'an wa sunna la fahmu salafu salih nin diina dilala no o de mais tant que nin qur'ana bilala sunna bilala ala fahmu salafu salih ko diɲɛ ka ko kuraw ko a b'o dɔw de la ka diina dila n'o ye a tɛ ɲɛ foyi tɛ ɲɛ n'a tɛ foyi sɔrɔ a la ni kumasuli tɛ a tɛ foyi sɔrɔ a la ni dɔgɔyamali tɛ a tɛ foyi sɔrɔ a la ni silamɛya karili tɛ komi jamanaw filɛ cogo min sisan ala kan kisi kan tanga والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم تمامي على يمؤمن كالله حلفه جياكونو لما ذكرت له حكم المؤمن في الدنيا atafa bi zikri ma lahu fil akhirati tuma min be mu'minu ye diya ayu kala halafo diya mun bu ye lagara ala bino fana fo ala ko wallazina amanu akum mu'minun liman yara haqiqala wa hajaru uye hijrake wa jahadu fi sabilillah uye jihadu ke ala kasirala wallazina awwawu wa nasaru ani mɔgɔ minnu ye muhajirinaw bisimila k'u dɛmɛ ka diina dɛmɛ ulaika humul mu'minuna haqqa ala ko ninnu de mu'minuna haqiqa est ce que ninnu ye kafiri jɛɲɔgɔnya ashiddaw alal kuffar ala ye ninnu tanu a ko ka giri kafiri kan u tɛ kafiri musalaha
kofe ala ko muhajirun la ansaru kallimana ulaika humus sadiquna wode ma fo kofe ako ulu be fengo fen folli manan islami ala ulu de tinyati huye ala yere de yofo muhajirun la ansaru yan fana ala ko ulaika humul mu'minuna haqqan ako muhajirun la ansari nunun de mu'minu la tinya mu'mini tinya la mayen nunun de haqqan nunun de kam mu'mini ya tinya ube min fo tinya do ukam mu'mini mun bu bisugun kono tinya do lahum maghfiratu alaka junubu ya fa ben nunun de wayrijun karimu ani saraballaghara diya kuna la ben nunun ka junubu ya fa laghara sarabad de bi arjanna ni tara shigi ko be nunun de lagoshi ko sheybanani na ko be nunun de danga ibi yere de danga ibake ki yere de lagoshi ibake ki yere de danga ibake ki yere de bo dala kiden ko lana allah man lana ashabi fa alayhi lanatullahi wan nas ajmain arisa salen kono kiden ko ni mo enne ka sebat danga ala ka danga bika ani hadamade mumini be ka danga bika ebe nin danga la be danga dombe halaki ede be halaki ke amu chogoya ede be halaki ke ala yire munun tanu ka ko banna cide nyu ka arjanna don fo ka ko banna aw be sigi ko abeta wulude nan ko bodala ko bu lagos obe mun cinya nununa ala yere ko munu ube mun fo cinya tigude ala yere ko munu ko ka mu'mina hakka eti chogo yere do ini ka junubu chama iti chogo yere do ede beta sige ko ibe nunu bodala ko bu lagos aba yere de lagos ya aba yere de bodala ya aba yere de dangaya ninka nunun ka ko banala yere de yutan والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم والذين آمنوا من بعد ألكم ومن فنالي من يرى مهاجرين الأنصار كفي وهاجروا ويهجرك وجاهدوا معكم أو مؤمن مهاجرين الأنصار ويجهدوك كفراوك فأولئك منكم ولتقل موفر بأودك الله غرا وفرلم بأودك الله غرا وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله دونك بالي مسرون ولود كاكا كان يغن كاتشيتا على كيريلا إن الله بكل شيء عليم على يفهم بدون بغاي bali ma yamin tumbe muhajiran le ansaru che nu be tiye tanay ninde nana ka touche ka boy ninde a touche ka boy ni aya na le sisa tumbe nyogon tiye tani silamiani limane ka bali ma yamin nyo touchera ka boy sisa ni sara ika bali masru de bi tiye ta donc ni ala ko nunu farlembe awka anana hatta sahle na ciden ko al mar'u ma man habba ciden ko hada maden fulere ni ye mugo min kanu ibe fara o kallagara ala kan fara sheba o kallagara سورة التوبة مدنية آياتها 1029 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين نيني سورة توبة كتب سورة الجنة مدينة ni sura qur'ana sura min be ni bismillah amasabe adamina la wayenni sura sababu chaman be fola mi asahale nye minye sheba munun tumbe wahaw sabe cidenye ni wahaw jigna ni sura min dafara ciden de bafo wahaw sabe bagawiye ni sura dafara aye bismillah rahmanir rahim sebe ubo sabe donc ni aya wure jigina sura wure be damina wa tumami usman ibn affan aye qur'ana fara nyogonka
kake harafu kelenye suratu tauba ya sabe umma bismillah sabe we usmana nyininka munna sura utto bismillahir rahmanir rahim ya sabe suratu baratu amma bismillahir rahmanir rahim sabe ko ako ciden fatura ka sura ma fu anye kwanka bismillah sabe bo suratu tauba fana anye ya nya laje suratul anfal ani suratu tauba uka kuma chogo ye kelenye uka kiru chogo uka kuma chogo de kelenye ciden fatura ma bange anunye ko sura kelewunte amanya mara kwanka bismillahir rahmanir rahim sabe an fana tese ka asabe an tese ka asabe parce que ciden ma fanye ko aka sabe bon an tese ka ewa bismillahir rahmanir rahim sabe an tese ka sura fulay fana fara nyogon ka manya mara no fana ima yewa parce que tawqifiya ka fonni sura banna bismillah sabe bi sura wure ka damina nyamaru kande be bo ciden fe nyamaru kama bo fe amu nyamara bismillah ka sabe ya bon ulu tese ka sabe et puis tese ka sura fulay fana fara nyogon ko fana woro du tubolo donc wiyo kenni chokola kala anfal ka damuna sura wiyo tauba ka damuna sura ne ma bismillahir rahmanir rahim sabe Allah nyini yen ninde ni sura togo chaman bala togo min bala beta togo tani nani ni sura nana ka munafiqu de kallebu foku wayba kuma bina sebe kuma munafiqiya ka togo mi sura in togo folo uba fama ko albara'atu ko barili ala ana ka cide ka bariya ka bu mushrikuma togo folo yo ode togo fulana tauba ala ye tubu ke ewa sheba munu ye nu tora kele kofe togo sabana al-fadihatu ko sura min nana ka munafiqu la maloya al-fadihatu togo nanina al-azabu ko janga kata ka sura min nana ka munafiqu ka janga katali fo ka caya sura atogo duruna al-musqasiqatu okore munye manaha at-taburiyatu ko barili mana ni tora ka sura in kala ka famu ibi yere bariya ka bo munafiqiyama sura in togo worona al-munqiratu ko wo bola نقروا أما في قلوب المشركين من بمشركوا دسكون كنو سورة يا صغبة كابودة من بمنافقين دسكون يا صغبة كابو تقولون فلنا البهوس كو فيش لكلا كمنافقوا كغندو بفيش كابلا كنكا تقول شجنا الحافرات حافرة كوري مونيه e ko shenikela kadinga shekwa hafarati an qulubi almunafiqina ayi munafiqu kad dusuko aya be shende kubo kenema to konontona almushiratu li'annaha asarat masalibahum wa awratihum ko almushiratu kore munye ko ayi munafiqu ka ewa to jugu anu kallebu ko aya be bo kenema ka be chari الاسم العاشر تغو تنا المبشرات لأنها بشرت أسرارهم كوف إوا بغو كبغو تشي كبو فنكا المبشرات يودين مانا منافقون وكا غندون دغو تنبي دبي تنبو كا غندو كا آيا بيد تشي كبوه وكا غندو بلا كنكا تغو تاني كلنا المدمدة يعني المهلكة حلقلي صورة كوكا حلقلي فو الاسم الثاني عشر المغجيات تغتن فلنا كل ملو لكلا كمنافقو لملو الاسم الثالث عشر المنكلة يعني المعاقبات كم منافقو كلا جبل صورة وكلا جبل صورة الاسم الرابع عشر المسردات تغو تنيناننا قال المسردات يعني تاردة لهم والمفرغة لجمعهم كسورا من المنافقين بجي كو تشاري كو بونغنا كو جما تشاري كو بونغنا
don kibaw be nin sora nin togo tani nani de fon nin sora la donc parce que be kuma munafaqi de ka bal mo munafiqiya togo ya fula de do nifaqul itiqadi wa nifaqul amali ko aqida nifaqul itiqadi munye mana kafiriya de bi dusukun kono ka silamiya bila kenema ha wakati be sera nifaqul itiqadi ka min ye kafiriya bi dusukun kono ka silamiya bila kenema o b'a fɔ ale de ma fana nifaqul akbar donc nin tɛ se ka dafa a ka jaw an b'a bila don wɛrɛ inshallah faranfasiya min b'a kɔnɔ a ka jan ni wagati sera an b'a jɔya subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمنكم أكتمك إن شاء الله dan be furu konya dɔw la masala dɔw be dan be furu la mɔgɔ caman bɛ ɲininkali kɛla a la kosɛbɛ a mako bɛ hakililajigi dɔw la ani a mako bɛ faamuyali dɔw la silama ni bɛ ko ko kɛ ya kɛ ka bɛ ciden ta ma sallallahu alaihi wa sallam ila hɛrɛ bɛ o le la ni tugula ciden ka ko ko la sallallahu alaihi wa sallam ni Allahu Ta'ala sɔnna i bɛ bɛn sababa ma ni dun ka ko ko kɛ n'a ma bɛn ciden ta ma sallallahu alaihi wa sallam foyi t'o kɔfɛ fo numusa ani bɔnɛ ani masuba silamɛya ka furu nɔgɔya ka tɛmɛ ni mɔgɔ min ka faamuya furu ka nɔgɔ silamɛya la kosɛbɛ nka tuma dɔw la faamuyalibaliya o de b'a to a bɛ gwɛlɛyala mɔgɔw bolo ani tuma dɔw la landa